So demso ani mabakora aw bela jele aw ni nyanguma tarata avril kalot le mugan ani saba samba fla ani mugan ani nani aw ka wula da fe kuna fonu la bele babna na talike muna Bamako police a direction générale ko courant prokotora bi ka tieni ke mema ni mato ala ka ale lieutenant no oye anyama baye ale sigana manna ni mine drogu chama ne tume ubolo uka ko ulu bela jide mina na ke chukumi ana onyero ni kuna foni konnana ga o ka fe wolo masiri tabaw ye bandi flamine ina fo tasiga ka o fana fe ansongo marala beni kelenya okuma mi mesena banyangara ka o galla ini belebeleba kita duanza kai kidal taudeni ana oluda outlooka Donald Trump bina na kiri wa atna na kiri anasega ye chebo kenaga November kalo natawa nyiningali tumimbe l'Americain jamana ale finitugu munu me farafina ku ka siniya sigi ko ni mina ga gele ade ni Nigeria yirula ka ku ka kasakuru Chad fana be ga nyiningali ke ku ka wolo masiri tabamu nu be panguru boli ka lu jigoro mbulu fe ko ka fere ke ka seben kerengere ne chuma ya sa o ka do nga fo ube baraka chugumina o sebe o masega soro folo kuna fonu anulu kuncha ni tasibla ka nyese umubertema ni bela jeli ma wele ko jikore ama fo sanga au bismillah au ka wula da fe kuna fonu kene kan jani.ml.fm na kurbe jara amba fo ka wala nyumando kani chesiri ani timinanja mamindo karamogo do abi baraka ka nye anga folibe se ama jeli keba todo bi bo ko so kadide ubi zabe dutugo de nyefo mawye zabe ko ni iba ta togo mi kuna fo jeli de bo ko kuna jeli ya onzengere aya nala sonama jeli an woni nga zabe chamante bo so de kabikele mo de bina na dawma tenere tenen ngulubali ti yere ke maye kunu ko nganzigi ko ga to kono to mana imachi blama yen sigilen tote che sra ngwe Seydou Sangare chef de quartier ka coordinateur Bamako kamba foka wala mando anaka demba balajile ka bayba fo mairie du district konana sori kemeso minye siriman bachili ye bada monsieur le maire kanga foli be sama sigida na maire ko bologuru de mesigana na de ko fo délégation spéciale ka sigi ko min blale no ko ka délégation spéciale bedem sa ga siriman bachili nyona ewa les jeunes Chorno Umar Asjalo kamba foka wala nyumando minye jabaye ko asidibe anaka demaya belajile alebe sallaka ka sigila ni wati na keba sayabi ka chaade jigitike sayo koni demisanu makoro shifiun ibalaka medro ko karsa ko ka fatura ne ko tlende lendo da pi togate mo bolo sanfana
ne ko énergie ni y'anw bɔlen a la de ya 2 jours wa depuis dimanche courant mena yan k'anw to so 1h du matin a bɛ tigɛ 5h aw ko 12h anw ta tɛ hali heure 5 bɔ falajɛ banankabugu yirimajɔ zɛrini yɔrɔ tɔgɔ di yɔrɔjanbugu kɔfɛla in bɛɛ lajɛlen ka taa se fo waraga sirafara la an kɔni depuis dimanche an ma courant y'an ɲɛna walima n'a sɔrɔ aw ka machine dɔ tiɲɛnen don a ye n'a lajɛ ou bien ni min don u k'a ɲɛfɔ an ye n'an bɔlen don a la de u ka ne taara dugu kɔnɔna bi olu yɛrɛ dɔw bɛ k'a fɔ k'olu yɛrɛ ɲinɛna yɛrɛ ko est ce que courant tigɛ yɛrɛ ma ban mais anw bɛ nin degunba in na yan ou bien ko k'an ka heure de d'olu ma non sini n bɛ taa énergie la koyi demain n bɛ taa Adu fɛ yen u ka ɲɛfɔli k'an ye parce que tile yɛrɛ kuru kara bɛɛ mɔgɔ min bɛ falajɛ Sogonikɔ Yirimajɔ Banankabugu zɛrini yɔrɔ tɔgɔ ye di cɛ ka yɔrɔ in kɔfɛla in tɔgɔ ye di Maɲanbugu nin bɛɛ lajɛlen tile fɛ kɔni i t'a ye wa n'a nana fana gardien Avril ko a bɛ na 1h du matin ka taa 4h 5h30 o ye courant ko ye a tɛ ji suma a tɛ ji kala a tɛ to ko a tɛ to foyi aw dun k'anw ma ko heure 12 k'o de b'an bolo tile kɔnɔ ou bien anw bɔra a la de an tɛ bi ne tilenna dugu kɔnɔ a bɛ mɔgɔ dɔw yɛrɛ ko k'olu yɛrɛ ko est ce que ko courant tigɛ ma ban yɛrɛ ko ne bɛ ka min fɔ nin ye ko olu t'o kalama yɛrɛ parce que olu yɛrɛ bɛ baara kɛ courant kɔrɔ sisan tile fɛ ka taa so sɔgɔma olu bɛna sɔrɔ yen u bɛ baara kɛ u jigi wagati a b'a sɔrɔ a b'u bolo yen ou bien o y'an ka heure de tigɛ ka di olu ma a na ɲɛdɔn sini ni Ala sɔnna a ma an na jigin dugu kɔnɔ ka taa ko ɲɛɲini an kɔni an sɛgɛnnen don dɛ walayi wa a bɛɛ yɛrɛ ka fisa ni zɛrini ye zɛrini ni Banankabugu an t'a dɔn an ye fɛn fɛn kɛ ninnu na tɔw yɛrɛ bɛ dɔɔnin sɔrɔ ka tɛmɛ anw fana kan est ce que u t'u dɛn k'a di ninnu ma k'anw to yɛrɛ parce que i bɛ bɔ su fɛ i bɛ falajɛ côté ninnu i bɛ fɛn ninnu bɛɛ on s'en allumé mais anw de bɛ noir la Ala ka sababu ɲuman k'an ye courant ko in a ka ɲɛnabɔ ten san 2011 emiya la écoleden dɔw écoleden 5 olu kun kɛra écoleden dɔw sata ye o écoleden 5 minnu sara sa n'a sɛbɛn tun bɛ senna kabini san 2011 san n'o ye 2011 ye k'olu ka maa minnu ye o waleya in kɛ sa emiya kɔnɔna na k'olu welelen don bɔgɔ jeninen ka juin kalo tile 24 nata maaw kun ɲɛna ko affaire in bilara koyi ja a ma bila n'o bɔra yen chef d'état-major de l'armée an bɛ nin bɛɛ la dɛ an bɛ nin bɛɛ la an ka armée fo ka armée waleɲuman dɔn walayi an k'an ka sɔrɔdasiw fo k'u waleɲuman dɔn finitigi sugu bɛɛ an k'u fo k'u waleɲuman dɔn baara min bɛ ka kɛ bi tiɲɛ don jamana ka bon dɛ an m'a fɔ n ko bingaliw ni fɛnw t'a la dɛ mais baaraba min bɛ ka kɛ bi an k'an jija nin ka sinsin dɛ an filɛ fɛn fɛn na yan tan Ala ni olu sababu de don a sɔrɔdasi fara polisi fara gendarme na a fɛn bɛɛ ka mɔgɔ bɛ front na an b'a bɛɛ fo tiɲɛ don u ye kalekan kɛ ko o de don k'u b'o de kɛ k'u b'u ni di jamana ma min ye chef d'état-major de l'armée de terre ye général Aruna Samaje ale bɛ munumunu salo la a bɔra Kidal ka gawo kɛ jumadon a bɛna Segu k'a ɲɛmaa bɛna falen n'o ye commandant de zone ye min ye Yusuf Umar Sise ale ka baara banna Sulemani Dumbuya numéro 2 o de bɛna na bila a nɔ na n'Ala sɔnna a ma ntɛnɛn sɔgɔma Segu kan kɔnɔna na o baaraw kan ka kɛ yen chef d'état-major de l'armée de terre ale ɲɛna sɔrɔdasiw u ko taabolo ni min fiyɛlen don sisan n'Ala sɔnna a ma maliyɛnw tɛ fɔ u jigi kɔ recrutement minnu bɛ sen na ani ka kɛ ni terrain yɛrɛ bɛ ka labɛn cogo suguya kurun parce que sisan mɔgɔ bɛ kule i ka dugumisɛnnin ni duguba la a bɛɛ lajɛlen
wulikajɔ de kɛlen no a bɛɛ la donc an b'u fo ko halisa u ka dɔ fara cɛsiri kan baro kɛlɛtigi ale ko an sɔngo baarakaw fɛ yen ko min ye ninjugawale ni bamancawale kɛbaaw ye maa 4 ko olu kun taara ka taa butigi dɔ dakari baarakaw fɛ yen npogotiginin dɔ denmisɛnnin dɔ san 12 u kun ye o jogi o kun taara ka na an sɔngo dɔgɔtɔrɔso la o nɔgɔnin fɛ wolomasiri tabaw ye wuli ka jɔ kɛ ka maa ninnu nɔbɔ u taara sɔrɔ bingalikɛlaw dɔ kɛba kelen bɛ yen o tɔgɔ ye ko malik agisagafo almadi agisagafo ninnu tɛna kɛ kɔrɔ ni dɔgɔw ye k'u bɛɛ lajɛlen bɛ bɔ tabanko o dun bɛɛ lajɛlen ye ale an sɔngo mara kelen de ye yen dɛ chef major ko tɛgɛ dara olu 2 kan olu kɔni bɛna bila wolomasiri tabaw gendarmerie bolo kan sɛbɛnni ni minɛna sɔrɔsi kunna i bɛ bila gendarmerie de ka bolo kan olu ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ yaasa k'a dɔn k'a fɔ ninnu ye bitigi dakarilaw ni bandiw de ye hali bi segu mara la u ye dɔw fana da u disi kan camion ne ma min faamu n'i bɛ bɔ sisan ka taa u b'a dɔn ko waritigiw bɛ kariw dɔw kɔnɔ u bɛ t'olu kunbɛn car place u bɛ yen de voilà ko kari fɛn fɛn bɛ minɛ u b'a dɔn ko nafolobatigiw b'a kɔnɔ u ni nafolo bɛ ka bouger u bɛna jan da olu de ɲɛ sisan segu ɲɔnɔ ni segu kɔnɔna na n'i y'o kɛ anw bɛ taa cogo di segu n ko an bɛ kebaye fana n ko y'anw da cogo di y'anw da cogo ye dɛ halisa gawo baara kelen kɔnɔna na olomasiri tabaw u y'a yira u ka kibaruya dɔw senfɛ ko min ye armée ye ko ale kɔni ye maa dɔw minɛ maa siganamaw don olu kɔni tun bɛ sira minnu kan sa o ye RN 17 ye sira in olu kɔni tun bɛ taa u da ye commerçant ba minnu bɛ yen sa n'olu bɛ bɔ u b'olu nɔbɔ maa 2 u la sa u sera ka bolo da olu kan alhawdu yatara ani iglas ag mohamed k'olu kɔni sera ka minɛ gawukaw olu fɛ yen maa ninnu sɔrɔdasiw y'a yira k'a fɔ ko gawukaw bɛ ka baara min kɛ sisan a sifinw ka se ka kibaruyaw di yaasa baara ni jugawale ni bamancawale kɛbaw bɛ se ka minɛ cogo min k'o ko ye n'o tora senna ko n'ala sɔnna a ma ko ɲɛ bɛ sɔrɔ a la gouvernement kɔnɔna na yafugekaw fɛ yen armée ka wulikajɔ min kɛra kununko k'a kɛra maritaba ye min ye wolomasiri tabaw ye u ye siganama caman minɛ ni jugawale ni bamancawale kɛbaw ka n'u ka ɲɛmaa caman u y'olu fana bɔnɛ u ni na n'ala sɔnna a ma min ye armée ye n'ale ye communiqué min kɛ ka kɛɲɛ ni nin waleya in ye nin ye dugulamaw olu ka kunnafoniw ye ni armée ye min fɔ nin kɔfɛ an na o fɛsɛfɛsɛ k'o da maaw tulo kan Bamako ka un brigade de recherche de gendarmerie ale kɔni ye drogue caman baden minɛ maa dɔw bolo u ka wulikajɔ senfɛ brigade min ka un kɔnɔna n'a ɲɛmaya bɛ sous-lieutenant Alassane Keita bolo ale n'a ka cɛdenw u ye siganama 4 minɛ cɛ 2 ani muso 2 ko yangaw tɛ min ye waleya in ye a kɛra samedi su sogonikɔkaw fɛ yen sigira 6 yanwa sigira 6nan kɔnɔna na ko waleya in sɔrɔla patrouille senfɛ patrouille min n'u ye sɛgɛsɛgɛli kɛ ka t'u bolo da ninnu kan ko kayini ko o caman baden tun b'u bolo u tun bɛ ka labɛn kɛ k'a ta ka taa n'a ye jamana wɛrɛ la sɛgɛsɛgɛliw minnu bolo da n'o sera k'a to ninnu sera ka minɛ o sɛgɛsɛgɛli kelen bɛ sen na yanni nin maa 4 cɛ 2 ni muso 2 in u k'u bila ka taa procureur ale ɲɛkɔrɔla la tribunal la drogue kuru min minɛ n'u bolo ani minɛn minnu minɛ n'u bolo ani u tun b'a fɛ ka baara min kɛ drogue kun kan ka taa jamana min na ko nin bɛɛ lajɛlen sɛgɛsɛgɛlen don ka se k'a dɔn k'a fɔ yanni u ka taa procureur ale ɲɛkɔrɔla la dialogue ale phase min bɛ yen n'an b'a fɔ ma ko phase régionale o kun cɛra kununko fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ kunun tɛnɛ avril kalo tile 22 u y'a yira k'a fɔ ko yɔrɔ caman na malidenw kɔni ye laɲini kɛ k'o kun cɛli la kidalikaw fɛ yen laɲini belebelebaw kɛra min ye sa o ye ko ka dɔ fara transition kunnama kan min ye colonel Asimi Goyita ye ko ale ka kɛ cɛbɔ ye kalata nata in na jɛkulu marafatigi minnu bɛ yen jamana kɔnɔna na ko k'u bɛɛ lajɛlen ci ka bɔ yen k'olu don kulu kɔnɔna na kulu minnu ni o bɛ se ka kɛ armée ka kulu ye yanni u ka se ka sɔrɔsiya yɛrɛ baaraw sɔrɔ ko min ye groupe d'autodéfense ye k'olu ka marafaw k'a bɛɛ lajɛlen minɛ u la Mali kun fa kun marafatigi dan ka to armée ale n'a a dɛmɛbagaw ma baɲangarakaw fɛ yen olu fana ye sigi ka fɔ kɛ u y'a yira k'a fɔ ko siraba min bɛ yen n'u b'a fɔ ma ko route nationale 15
ko wolomasiri tabaw ka taa kan dɔ sigi ye paru ale ni sogobiya ani ɲɔgɔn cɛ maa minnu bɛ yen sisan ni olu kɛlen don k'u sigiyɔrɔ bila olu dɔw bɛ se ka segin u sigiyɔrɔ la cogo min Baɲangarakaw y'a laɲini fana ko ka baara sigi sen kan baara min b'a to min ye tungafɛta o bɛ se ka nɔgɔya kosɛbɛ Baɲangarakaw ka laɲini belebeleba yɛrɛ ye min ye o ye wolomasiri tabaw jamana ɲɛmaa minnu sigilen don ka na segin ka na baara kɛ olu fana ka dɛmɛ u ka baaraw la yaasa basigi ni lafiya o bɛ se ka na cogo min Kucalakaw olu ye laɲini mun kɛ o ye ko tɔnjɛkulu fɛn fɛn bɛ yen ni jamu siya walima bolofara wɛrɛ kasa bɛ olu fɛ ko ka olu bɛɛ lajɛlen ci ka bɔ yen min ye parti politique ye ko k'olu bɛrɛbɛn ko k'o da parti kulu saba ma bɛɛ ni kunkanko tɛ ko ka ikoma dayɛlɛ ɔnzɔn kulukoro ɔnzɔn Kucalakaw ni olu ka laɲini ye min ye terrain ka wuli ka terrain bila baara la min ye ba n'o ye ba Senegaliba ye ka mɔni k'o kan ani ka se ka nɔɔni k'a kan ka se ka kurun bila a kan ka ikaw ko olu ka laɲini belebeleba ye o ye wa u y'a yira fana k'a fɔ k'u b'a fɛ bi baara belebele minnu bɛ yen n'olu sigilen don ka i yɛrɛ kɔnɔna na olu baara si kana na sumaya tuguni fɛɛrɛ ni dabali fana ka sɔrɔ ka i a jiko la san kalo 12 jiko bɛ se ka nɔgɔya cogo min laɲini belebelebaw ye nin ye ka ikaw fɛ duwansakaw olu ko k'u b'a ɲini mara kamawali ko humu kɔnɔna na min ye mara ɲɛmɔgɔw ye yɔrɔ o yɔrɔ sigira ka kɛ cercle ye ka kɛ commune ye bɛɛ lajɛlen ka segin ka t'i ka mara kɔnɔna na nka yan'o cɛ min ye wolomasiri tabaw ye u ka lakana sabati duwanza fantan naani bɛɛ lajɛlen na militaires ko olu fana eaux et forêts surveillant des prisons ale ni douane ko olu kɛ sɔrɔdasiw ye Baɲangara duwansakaw y'o ɲininkali kɛ wa ko ka dɔ bɔ parti politique da la sira min bɛ bɔ Sevare ka taa Gawo ko n'o laɲini kelen ɲɛnabɔra k'o ka di olu ye o ye duwansakaw ka laɲini ye Kitakaw olu ko ka dɔ fara transition kunnama kan ko k'a kɛ san 5 ye ko san 5 ko bɛ tali kɛ don min na ni dialogue ale sɛbɛn bɛɛ lajɛlen donna bɛrɛ la ko ka san 5 kura di transition ka baara kɛ o ko hukumu kɔnɔna na min ye colonel Asimi Goyita ye ko ka kɛ jama ka cɛbɔ ye kalata nata la n'o ye jamanakuntigi kalata ye u y'a yira fana k'a fɔ ko min ye Keɲeba cercle ye k'o ka fara Kita kan ko wa ko min ye Kokofata ye k'u k'o yɛlɛma ko k'o kɛ cercle ye wa fana min ye dancɛ min bɛ Mali ni jamana o jamana cɛ o dancɛw bɛɛ lajɛlen ka bɔ o ka dɔn nin ye laɲini belebelebaw ye minnu kɛra Kitakaw olu fɛ yen Kokofata cercle Mori Sumano ninnu bɛna segin ka taa ɲantanso tɛ Kokofata sira kan de ne bolo ko Kita n ko Bafula bɛ Kita fɛ sisan Bafula bɛ tɛ Kita fɛ de aw ka bon dɛ Keɲeba ko b'aw kɔnɔ fana n'aw y'o kɛ o ti Kayi ko bannen ye de Kayi tɔ bɛ to jumɛn ye n'aw ye nin bɛɛ minɛ Kayi laban bɛ bolo lankolon a bɛ da Kayi yɛrɛ cercle dɔrɔn ma dɛ yɛlɛmani o ni jema dira ɲɔrɔ ma yɛlɛmani kɔni bɛ Kayi fɛ a tɔ bɛna to min n'aw ye Keɲeba minɛ aw ka laɲini aw ɲɛjuru ka jan dɛ ou bien fɛn dɔ de bɛ Keɲeba min sanu in n y'a faamuya an bɛ segin ka na Bamakɔ polisi direction b'a la bi sɔgɔmada in na nɛgɛ kanɲɛ 8 tɛmɛnen ni miniti 30 ye ko tasuma dɔ balila ka poyi ka sisiba bɔ ja sisi in bɔra yɔrɔ min courant yɛrɛ bɛ don kɔfuru min kɔnɔna na n'o ye kɔfuru principal ye ko o de kɔni sautera direction générale in ale filɛ nin ye Aminalayi ACI la passeport bɛ dilan yen polisi direction ba bɛ yen polisiw yɛrɛ ka ko caman bɛ yen o bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɛnabɔ yen ko waleya in kɛlen sapeur pompier maaw ka bɔ Bamakɔ fa bɛɛ lajɛlen ɔnzɔnu mɛ mo ko sapeur pompier k'u bɔra k'u bɛ ka poyi ka bɔ dugu jukɔrɔ de k'u kunna polisi tasuma min fa joona o y'o ye koyi directeur ka yɔrɔ k'u taara ka wuli ka jɔ kɛ o y'a sɔrɔ min ye secrétaire général ye n'o ye ministère de la sécurité et de la protection civile ye o secrétaire général colonel Mamadou Daba Kulubali k'u ye kibaruya da ale tulo kan
o tɛmɛnen kɔfɛ sa maa caman wɛrɛw nana yɔrɔ in na directeur financier ni matériel DFM ka taa se colonel Musa Diallo ma colonel Mamadou Suguna ninnu bɛɛ lajɛlen nana directeur général adjoint de la police n'o ye contrôleur général Yusuf Kone ale ko ko waleya in kɔni ko a jasiran bonyana n'a masiba ye tiɲɛni kɔni o kɛra ko nka ko maa ni ma to a la énergie ale sera ka wuli ka jɔ kɛ joona a welelen ka na fana yaasa ka se ka ɲɛɲini a ko la k'u kɔni kɛlen don ka fɛɛrɛ ni dabaliw tigɛ sa yaasa min ye nin ko in ye mun nana ni nin ye a bɛ se ka kunbɛn cogo di sabula bi sɔgɔmada in na polisi direction na baara kɔni perturber dɛ u na ɲɛɲini a ko la Bamako mairie du district délégation spéciale min bilalen don ale kunna ko sibiri nata in ye olu ka tile 100 ye baara la tile 100 in kɔnɔna na u sera ka baara jumɛn ni baara jumɛnw kɛ baara jumɛn bolodalen n'u bolo mun bɛ se ka yɛlɛma mun bɛ se ka kɛ Bala Traore ko n'Ala sɔnna a ma sibiri a n'o kɛ barosigi ye barosigi min n'o na kɛ kunnafonidilaw ɲɛna yaasa ka se ka ɲɛfɔli kɛ nka bi kɔni an ɲɛ bɛ min na o bɛ ka Bamako ɲɛda falen Keba sa woninda u y'olu dégager artisanat camancɛ yɔrɔ dɔ bɛ yen u y'olu dégager Gabriel Touré u y'olu dégager k'a daminɛ IBK ka so la ka taa se fo anw yɛrɛ ka so la Maninkala sira la u y'olu fana dégager nka sisan u ko min ka gɛlɛn ko maaw dɔw bɛ segin ka na pɔn donnaw la namasafeerela ninnu sisan u bɛna baara mun kɛ yaasa ka se ka ko sinsin o ɲɛnɛma de tun b'u bolo bi sɔgɔmada in na mairie-ba kɔnɔna na tile 100 in fana na u bɛna baara mun kɛ yaasa ka se ka sinsinni kɛ wa i ɲɛ bɛ nin bɛɛ la Keba mairie kɔnɔ ye sisan wariko bɛrɛ bɛnnen don dɛ u nana sɔrɔ miliyari 19 de juru bɛ Bamako mairie-ba la i b'a kalama ko bon an k'a to cɛ k'olu dɔw ɲɛfɔ n'a yɛrɛ da ser'u ma an na se ka u lakali wari tiɲɛ na maliyɛn mɛlɛkɛ ye wari ye dɛ Ala ka sababu ɲuman k'an ye Ala ka sibiri don o yira an na Bamako ale bɛna na kɛ kɔɔri faaba ye Avril kalo ale kɔnɔna na ka taa se a tile 26 ma min ye kɔɔri sɛnɛnaw ka ɲɔgɔn ye 14nan min bɛ kɛ n'u bɛ kɔɔri kibaruya bɛɛ lajɛlen fɔ o baaraw olu bɛna na kɛ Bamako kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ ko min ye ɲɛbila baaraw ye olu kun kɛra kalo in tile 12 n'a tile 14 ni sen kɔni ta Grand Bassamkaw ka bɔ Côte d'Ivoire olu bɛna min ye Mali yɛrɛ ye sa ka taa se Burkina Niger ninnu ni Tchadu k'olu bɛɛ lajɛlen bɛna yaasa ka se ka kɔɔri jaa an ye dɔ kɛ koyi an ka kɔɔri sanga bɛ a la donc k'o baaraw olu ko bɛɛ lajɛlen ɲɛmaya o bɛ CMDT maaw olu bolo an ka jamana kɔnɔ Tchad ni États-Unis wolomasiri tabaw ka ko hukumu kɔnɔna na ko waati min na Niger jamana o y'a yira k'a fɔ ko lamɛrikɛnw ka sɔrɔdasi minnu bɛ yen k'u ka taa yɔrɔ ɲini u yɛrɛ la ka b'olu ka jamana kan n'o wulikajɔw bɛ sen na nin waati in na ko min ye États-Unis sɔrɔdasiw farafinna anw cɛncɛnfo ka jamanaw kɔnɔ ko yɛlɛma k'u ka siniɲɛsigi bɛna kɛ mun ye ko sabula min ye Tchad ye ale fana y'a yira k'a fɔ ko a ye lɛtiri dɔ ci États-Unis wolomasiri tabaw ma k'u ɲininka ko pankurujigiyɔrɔ min bɛ olu bolo ni o ye pankurujigiyɔrɔ min bɛ u ka dugu u ka lamɛrikɛnw ka base min bɛ yen k'o ko bɛ cogo di min ye ni Tchad wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa ye n'o ye Idrissa Amina ye ale kɔni ye sɛbɛn ci attaché de défense ma k'a ɲininka ko Tchadikaw bɛ fɛ k'a dɔn yɛrɛ la min ye lamɛrikɛnw ye u b'olu fɛ yen kan jumɛn kan sɛbɛnw kɔnɔna ye mun ye mun b'u ka statut kɔnɔ n'u b'a fɔ ma ko SOFA statut of force agreement k'a kɔnɔ k'o ye mun ye a sigilen don mun kan mun ni mun bɛɛ bɛrɛ bɛnnen don ko sabula nin waati in na Tchad fana b'a fɛ ka yɛlɛma don a ka ko la Tchadikaw ko n'u kɔni ma se ka ɲɛ sɔrɔ ka fɛn fɔ olu ye olu fana bɛna n'a fɔ ko k'o sɛbɛn ninnu bɛɛ lajɛlen lawaleyali jɔ ko sabula min ye ni olu ka jamana kɔnɔna na base min bɛ yen n'o bɛ Aji Kose ni u kɛlen don ka t'u ka pankuruw bila yen u bɛ baaraw kɛ k'o tɛna se ka to sen na jamana fila in kɔni mɔgɔw kɔni bɛ ka kuma Tchad ale ye lɛtiri min ci ko accord sɔrɔdasiw n'o ye lamɛrikɛn sɔrɔdasiw ye u y'u jaabi ni min ye minɛn hakɛ min bɛ yen maa hakɛ min bɛ yen k'u y'o de kɛ papiye k'o ci olu ma Tchadikaw ko k'olu kɔni tɛ dɔwɛrɛ f'u ye n'Ala sɔnna ma n'olu ma sɛbɛn sɔrɔ u bɛna f'u ɲɛna k'u ka wa wɛrɛ diɲɛ seleke 4 tɔnba ale b'a fɛ k'i da don kuma in na min ye farafinna Union africaine olu bɛɛ lajɛlen b'a fɛ k'u da don waleya in na
l'Américain ni diɲɛ maaw fana olu kɔni kun ye wele bila bɛɛ lajɛlen ma k'u ka taa kuma nin waati in na Nigériakaw fɛ yen Faure ko k'a tɛ taa k'ale tɛ taa ko parce que u bɛ ka taa kuma minnu fɔ olu tɛ kuma ko kɛcogo ye ko kɛcogo ye min ye jamanaw yɛrɛ k'u don u kolo la minnu ni minnu bɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ olu k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka terrorisme kɛlɛ u ka frontière la ko o de y'a fura ɲuman ye bɛɛ ka jɛ k'i ka jamana lajɛ i ka musaka min bɛ ka bɔli kɛ i ka se k'o sigi sen kan ko min ye Faure Ɲasime ale ko k'a tɛ taa cɛ an t'a labɛn an y'a mɛn ko Dubayi ko sanji tun bɛna taa ni Dubayi ye sisan sanji taatɔ filɛ ni Chine fana ye ni nin ɲɔgɔnna kɛra anw fɛ an b'a kɛ cogo di a bɛ taa n'a ye Chinois fɛ yen ko lahawuta san de nana u ka dugu min bɛ n'u b'a fɔ ma ko Guangdongkaw fɛ yen olu yɛrɛ kɔni ni kɔgɔji ka surun kosɛbɛ ko wa ko min ye sanji jɔbali fo maaw bɔra de ka kurun de ta ka se ka ɲɔgɔn sɔrɔ ko maa ba caman olu de kɔni ni tora waleya in senfɛ wa dɔw bɛ yen ko u y'olu bila ka se ka so wɛrɛ ɲini u ye Chinois ko nin senfɛ l'hôpital fitinin minnu bɛ yen u b'olu tila ka olu dilan yiriw ni fɛnw b'u bolo k'u y'olu caman dilan heure 2 heure 3 kɔnɔna na maaw siso telimanw u y'olu dilan tile 2 tile 1 kɔnɔna na ka caman bila o kɔnɔ ko nka ko ji k'a tun ma se ka taa fan ni nafa sɔrɔ a la wa a ka jan fana kosɛbɛ ko ɲinan jamanaw k'u labɛn samiya a ji k'a bɛ sɔn ka caya sabula funteni lahawuta mun filɛ nin ye k'a kɔlɔlɔ ye k'o ye ji ye Cour suprême min bɛ États-Unis kaw fɛ yen ale bɛ k'i labɛn Avril kalo tile 25 ka sɛgɛsɛgɛli kɛ ka kɛ ni Donald Trump ale min ye jamanakuntigi kɔrɔ ye bonya birifini min b'a ta ka kɛ n'a ka jamanakuntigiya ye ko n'u bɛ se k'o wuli cogo min yaasa ka nɔminɛliw kɛ ka se a ma ko Avril kalo tile 25 k'o na don tariku la États-Unis kaw fɛ yen sabula nin bɛna k'a siɲɛ fɔlɔ ye jamanakuntigi kɔrɔ i ka jamanakuntigiya birifini ka wuli ka bɔ i kan ko décision in kɔni n'o o ye juge bɛna kiiri tigɛ min kɛ nin senfɛ k'o bɛna to Donald Trump a k'a ta n'a bila dɔn n'o y'a sɔrɔ a bɛ se ka kɛ cɛbɔ ye k'a dun fana y'a jira k'a fɔ ko nin ye complot ye dɛ k'u bɛ ka nin bɛɛ lajɛlen kɛ ko yaasa k'ale senkɔrɔma cɛ ka bɔ yen a kana se ka taa kalata la juge ko k'o tɛ olu ye sɛbɛn min sɔrɔ a yirala k'a fɔ ko ale yɛrɛ de ye complot kɛ koyi élection min kɛra san 2020 k'a tun b'a fɛ k'o ko bɛɛ lajɛlen ŋanamu k'o sɛbɛnw n'o fɛnw bɛɛ lajɛlen bɛ yen wa k'a ka taa min ye baara la kiiri ma ye dɛ a bɔra wari sara la sisan u bɛna n'a lajɛ n'a sɔrɔ a ka immunité bɛ se ka wuli Trump keba diɲɛ fan bɛɛ fanga ta ye juge ye fanga ta ye justice ye fan bɛɛ parce que ni fanga bɛ jamana ka intérêt de lajɛ k'a ka kiiri sigi yaasa jamana bɛ se ka lafiya anw dɔrɔn tɛ dɛ a fɔ ka di jamana misɛnninw ma belebelebaw de a bɛ fan bɛɛ de fɛ Trump ko nin kalo in tile 25 k'a welelen don kiiri kɛnɛ kan a yɛrɛ n'a ye ka taa jaabili kɛ a fana n'a ka solondonbagaw n'a dɛmɛbagaw k'u wulilen don k'u jɔ yaasa u bɛ se ka jaabi di cogo min Senegalikaw fɛ yen maa 1969 o de kɔni yera jamana ka baarakɛyɔrɔw la minnu bɛ yen bi ni olu kɔni tun bɛ ka sara ta k'a sɔrɔ u tɛ baarakɛla ye k'u ka wari min tun bɛ don o la sa o ye miliyari ba kelen kɛmɛ 7 ko o de tun bɛ don o la u ka jamana ale trésor fɛ min ye sɔnko ye a ko o maaw ko k'u bɛɛ gɛn ka bɔ yen fonctionnaire fictif 1969 in ko k'a bɛɛ lajɛlen gɛn ka bɔ u ka jamana na yaasa jamana bɛ se ka lafiya cogo min bi ORTM seko ni dɔnko tigilamaw bɛɛ lajɛlen dusuma kasalen don min ye Umu Berete ni bɛɛ lajɛlen b'a wele ko Diko yɛrɛ n'a bɛ baara kɛ radio Mali la a tun bɛ baara kɛ poyi kan poyi a tun b'o kɛ radio nationale la a bɔr'o la ka tila ka taa télévision ba fana na journal min bɛ kɛ Bamanankan na télévision na a tun b'o fana fɔ mɔgɔw ɲɛna ɲɔgɔlɔn fana a tun b'o baaraw kɛ min ye caciri caman ye Mali kɔnɔ a yira o la seko ni dɔnko kɛnɛba foyi tɛ yen min sigira ɲɔgɔlɔnbɔlaw fɛ ko a min sen don min na Ala ye ale de ka kalifa minɛ a la kunun surɔ bana kuntala jan senfɛ a ka janaja kɛra bi a yɛrɛ furukɛ fɛ yen Sɛbɛninkɔrɔ an bɛ dugawu kɛ sa min ye Umu Berete ni bɛɛ lajɛlen ma wele Diko dɛ k'Ala k'a dayɔrɔ sumaya Ala ka fara silamɛsiw kan Ala k'an mɛn ka saraka bɔ a ye bi ta an b'o jɔ yan tiɲɛ don dɛ
ko jeune ma so père jamna asi dialogue la de ango ko jijo ka o signe na mabadi parce que sogomada na kuma na jeune nga ni jeune ya yira ka fo ku ta kunte war ko faso kodo no sera ka sinsin sino bene Patrice Talon ale ko séminaire retege ni séminaire beke drome kele wo sogole o ti do ala na bata sigi ka kuma fo aba sigi ka faso ko kuma fo donc jeune munu yo ke à travers le pays ambu foku wala nyumando ka fu na ko jija ko chesere albi jamana asini nye sigi tere abiye ulu de ye u ka wuli ku jo ku ga hakaw nyini ka baraw ke yasa jamana be se ka bo de won ko na to mi ame aw fo ka wala nyumando bon aw ngoni nga kuranko a dalalo fali kunde cheche shite nin karbiran sanye al ni poche to ko banque mondiale teninye ay tanya de ana ta antanya nyini parce que air tan fla do France ga air duru nyuma ya nyana donc an se ga jano am ta nyini mino ko kana nyefanyi ala ka sini ira ana obela jina amara ki fo ki wal mano iketa ke bajalo na la sona ma sini so ko man daga kanye kononton ana nyon so ya kibara wero ko luda outlook jamana ala ka kisi ala ka jamana tanga sini kenan labango nyuma ala ko di ambela jide ma ala ka dugu nyuma je